Voilà donc comment Diabaté. Et donc les Maliens de la diaspora. Maliens nous signer nos coffres, surtout Francigao. Tout le monde a fait que nous avons d'abla. Quand vous allez inviter Nisondia Bala. Au Nisondia, on est tout le monde a avec un villa au Clédi. A une villa Mounjo 2022 katabla 2023 là. Olu Clédou Benake. Ayo akara ka fo au Kenakele fana ka tunga la fia benaka 2023 et 2024 nata. Au programme lancement que Madame Sissoko Zenabou Tezanga Sanogo. Ale ka nyamaya kono ko mambela bale wada tugumna ale di tunga lafia nyama bare ko kuma ko bela jalen wolendo ni keneka samedi do na bebe le 8 juillet 2023 avec Paris de 14h à 18h adresse au Flen 10 rue Traversière 75 012 Paris métro c'est la gare de Lyon téléphone numéro ou le droit ini tunga lafia bi nyama soro okuma diaspora bawo aga mbe Paris tunga lafia ka ni villa Clédi Keneka he ko vere anu ko programme quoi no e sa na taw 2023 2024 au final lancement tunga lafia ale ko malien fwe be ko fe abeso kele mali kon Mali kuna foni jabarani la jaba o Mali kona ya kata se Mali ko kanama au sigli mana kay jamana fan wo fana ambe au bela jelin fo danti folim na Maroc Tunisie Algérie ona nyongona wero ambe au bela jelin fo akon la jeli ko nyuma ana ka famel ko nyuma na Mali kuna foni .net ale jabarani san fe ka wala don ya ka fo ko biye jouer ka lo clé wolon play sa ba flani mu kwa ani sabah kuna foni ale wati seleni ayo bismillah. Kuna fondamla bi anga chama fanga jamana nyama no ye colonel Assimi Goïta ministre munu koni bi no ni ulubora ujorola kunu jouer kalo clé woro samba flani muga anisaba ayulu koni wele kuluba ninka nyogonye ke uni nyogonche femi docteur Shugel ko kala maigani ale gouvernement o nyema ale kumikene o corona la ministre koronunu o koni bela jelenye anga jamana nyama ninka ale ka wele ka o jabi wele kun koni gra femi o de ka fulika ninka o nyeshuma anika klaka kambenda uye docteur Shugel ko kala maiga ministre bela jelen to la kren munu ni ulu koni bora ayeda ka foku ka folibe chama fanga jamana nyema ale yorola ka sabu yake aye dana minta ninga nyachi uma jamana nyama akala ka yeda ka fo ko ni ministre koron no mawo jorala wakati akadaele lembe uye Colonel Assimi Goïta ni aleyanga chama fanga jamana nyema ye akoni bena aka dugutaka folo ninka oke dugutaka mi ni abe po Afrique jamana o konnara ninka ikunda irusika o ka jamana o konnaka kala winyere o la ministre mbeno irusika o fenoni alenya shinimbe irusu jamana ni jamana wera konya bo ulu nyera bolima ale koni ni kuna funi ninka dika yira ka fokonga chama fanga jamana nyema ale na ka ma ukoni ubena ukunda irusu jamana o ka sababu yake irusu konnala sa femi nye forum économique humanitaire du Afrique asemena ye ola jouer kalo kile mugani wolon vla kata se atle muga ani shigima wala dunia ka fo ko anga chama fanga jamana nyama no ye colonel Assimi Goïta abi jouer kalo kile wolon vla samba flani muga ani kele ni akoni kera chama fanga ye ale jamana nyama amadili ka bo anga jamana o konala na kuma mina ka to jamana nyama danga ola sa akoni bora jamana o konala ninka taga Maroko akara aleni lomi Dungara dugu ni alebe sumbala sikidala sumbala alebe bankasa o lamini na bingani wale taraka ni dugu ko fale ninka ale segara jouer kalo kile duru temene ne ka tan shegi o wakati mama fetigi la ko dambali do ulu fe sereboloma ulu ka folasa ko ni bingani wale ko ni kera sababu ninga ma sabaka ulu bone unina ma nani ulu jogina ne ma kele nu fana ya yira tuni fana ka fo ko dugula ma ko ni ulu jorole mbado ka sababu yake abe samya dundala Bienala artistique ale nunduna kunu moptika ulu feno uka dolanchi kenebala ni oye barima bokumiye anga ministre nyama fe ni oye dokotoro shogela kokala maigaye mamunu beno sa ni ulu konni kunkanga bara ni ka nyonda kunfolo ka oke ulu konni yuseko nu udamayira ka oyira ni kera ni sonja bay kunu moptika ulu ka dugu kononala
jamana marabagaw ulu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Nations Unies no MINUSMA ye ale kɔni ka baara o banna anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. O de la sa wolofaw ka finitigilaka dɔ joué kalo tile 5 tɛmɛnen san 2023 ko ale kɔni kuma dɔw ni ka o fɔ u ka kan na ni o ye wolofakan ye k'a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna jɛn'a ye k'a fɔ ko anw ka jamana bɛ yɛlɛma ta ni ka ɲɛsin olu ma. Olu kɔni ma foyi kɛ anw ka jamana marabagaw olu la. Ko de la sa ko anw ka jamana marabagaw kɔni bɛ k'a laɲini ni ka olu bila gɛlɛya o kɔnɔna la. Nin kuma in fɔra wagati min na sa ONU ni o ye MINUSMA ye ale kɔni ye a cɛ ka bɔ nin ko in kɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛ nin ko la. Kunu joué kalo tile 6 san 2023 sirabakan kasara o kɔni kɛra ozefɛrɛw olu ka ɲɛmayaso yɛrɛ o fanfɛla la Ɲamana Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ a kɛra Segu o sira la. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin sirabakan kasara in ye ale kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 9 o wagati ma. Nin sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni kɛra bolimafɛn sennantigi dɔ fɛ ni o ka suguya ye katikati o ye katikati in kɔni tun jɔlen don goudron da kɛrɛfɛ la o de la ni bolimafɛn dɔ kɔnɔna na ni kana yɛlɛ a jɔlen o kan. Bolimafɛn yɛrɛ kɔni jɔlen denmisɛnnin 2 o tun bɛ a kɔnɔna la. Kelen kɔni o sera ka bɔ nka kelen dɔ kɔni ale ni tora la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la. Kabi Macky Sall ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale sen tɛna ye san 2024 jamana ɲɛmaa kalafili ye o la. Fɛn min y'u ka fanga sɛnɛmatɔn ye n'o ye Ousmane Sonko ye. Ousmane Sonko min yɛrɛ ni ale kɔni ɲangira san 2 ka so o datugu ka sababu kɛ ko a kɔni yuruguyurugu ta ni ka sifinnakaw ka olu sɛgɛrɛ. Ousmane na Sonko kunu ale kɔni kumana joué kalo tile 6 France 24 o jala sa a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ layidu ta k'a fɔ ni ale ka jamana ɲɛmaa kalafili ko ale kɔni simaya la k'a bɛ Senegal kɔni ni ka ale sigi tasuma kan k'a sababu kɛ ko kalafili kɔni o tɛna kɛ ni ale ma kɛ cɛbɔ ye. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw ni kunnafoni damana tun bɛ an bolo kɔrɔ bi jumadon in na yan'an ka kunnafoni an ka o datugu sa. Faransikaw ni wagati in na tunga lafiya kelen don ka welewele da ni ka o lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko sini sibiri n'o bɛ joué kalo tile 8 ma san 2023 fɛn min ye tunga lafiya ɲɛmaa ye a ye wele lase Faransikaw ma k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ Faransi nɔ n'olu ka so kɔni o jɔra Bara Maliba o kɔnɔna la k'olu ka so tile o bɛna di u ma ka sababu kɛ u ka so jɔlenw olu u banna. A bɛna kɛ yɔrɔ min na sa o de ye 10e rue traversière 75012 Paris métro gare de Lyon au sortie numéro 1 na boulevard Diderot o de la sa ko wele la selendo aw ma minnu bɛ yen nɔ aw tɛ tunga lafiya ka client ye fɔlɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw bɛ fɛ ka ɲininkaliw ni ka olu kɛ walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ tunga lafiya ale ka baara taabolo olu la dayɛlɛlen don aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tunga lafiya bɛna taa a ka projet kura n'o ye san 2024 ka taa olu fana ɲɛfɔli ni ka o kɛ aw ye. N'aw mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa aw bɛ weleli kɛ tunga lafiya ale ka nɛgɛjuru sira o la ni o ye 00336 41 94 03 80 numéro in a bɛna sɛbɛn an ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ la. N'aw ye weleli kɛ aw bɛ kunnafoni tɔw ni ka olu sɔrɔ. Ala ka juma timɛ ko ɲuman di ne ni aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma.